Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la الحمد لله الكائل كل أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ثم الصلاة والسلام على من بئس رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أم بعدين تبشر فلا جباو ملكنا ملكوكا كأوفو كأول يمدون سنة أنيواتي أكنيما دليلا كألا تنو ألا مينكو أكاكما كان سنو مونا كمحمد أفوئي كي سرفوي nyini ikachide ya ina fona kera isomogo kanuni ka kishini nema nyini akoke Muhammadu Rasulullah ka ale minchira danfen bela jelenka hine koso ani asomogo sanuma ni aka sahaba nyuma ani mawo maye ulu no fetugu ni bara nyuma keli ye fokase jodoma ala ka nini au ye o jamakulu sanuma ina be wajuli kene kono ambawla doniya ka fo ambi faba kono trokrobugu 300 logement ala kira kanumba jekulu ba mimbe na be fu mako ahiba i Rasulullah ulu ye kene basigi ka sangani ala kira ba demso Fatimatu Zahra al-Batula aleka bangeli nisonjali min bena jumado février kalo kilenta dinani samba fla ani mugan kene mi a sheriara ni alislame jamakulu baka boliye bara yere nundona ni sanga kilenta shiblaye kase ambamuso aja banene jalo ala ka hine ala ka yafake ayi alhamdulillah rabbil alamin anga wajuli kela Sheikh Tidiane Diallo ayela seli baka anye ni kene nasugu sigili nafa munumbi ala ani karama munumbi ala ka se Seyda Fatimatu yɛrɛ ka ɲɛnamaya ko ma an ka jɛ an ka olu seereya ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah an bɛ ala tanu ala min sɔnna ka su in na jira an na hakili la su in na mawuludu kɛnɛ dɔ don su in na nisɔndiya kɛnɛ dɔ don su in na tɛ nisɔngoya kɛnɛ ye munna sayyidatu nisa'il alamin musow bɛɛ lajɛlen kuntigi ne m'a fɔ ala kira de y'a fɔ sallallahu alayhi wa sallam muso min ka fisa muso bɛɛ ye o dɔ an ba Fatima az-Zahra al-Batul o ye an ba Fatima ye o ka kɛnɛ don kɛnɛ a sigiba n'o ye an karamɔgɔ ye fadilatu Sheikh Sayyid Imam Malik Si Diallo o ye ne ka fɔcogo ye munna a tɔgɔ dame min na Elhaj Malik Si wallahi cɛba don cɛba min ye alakira kanu k'a ka somɔgɔw kanu n'o o tɔɔman dɔ ye alakira kanubaw k'olu wele ko alakira ka kɛnɛ a somɔgɔw ka kɛnɛ ayi o tɛ bali anw na o kɛnɛba in an b'o de kan Fatima ye jɔn ye o ko Fatima de ma almar'atu namuzijiyya fil islam ni ma Fatima dɔn maaw kan ka muso min ladege muso min kan ka jɔ muso bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ diɲɛ dugu jɛ o jɛ k'a lajɛ ka baara kɛ n'a cogo ye o de ye an ba Fatima ye ni m'a dɔn hali bi an ba Fatima Allahu ta'ala ka kiraba ko a ma a ko ni ma Fatima dɔn a ko alijinɛ o jiriden don a ko ni ma Fatima dɔn jɔn de bɛna ala kalan ye a yɛrɛ wolofa o ye jɔn ye Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam nabi min ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha an ba Fatima tuma min a kɔnɔbara bɛ an ba Khadija la ne de bɛna a fɔ dɔrɔn k'a sɔgi k'a bila parce que karamɔgɔw bɛ ka tuma min an ba Fatima n'a kɔnɔbara don an ba Khadija la an ba Khadija kɔnɔbara don ni an ba Fatima ye ko o sanga waatiw la o y'a sɔrɔ mama musow banna ka tugu an ba Khadija ka du la u banna ka tugu an ba Khadija la ka taa bɔ a ye munna mama muso bɛɛ ye embargo k'a kan ko parce que a furula alakira o don
amba Fatima tumana mi amba Khadija kono bala deso kono ani amba Khadija tume baruke ni ala kirate soko amba Fatima be amba Khadija baro soko nana foto la ala kirate na barala nati ala kirate na kamero abi dare ka to deso la ala kirate na barala amba Khadija be kumana ala kirate kanto Khadija bil kubrama akwai ni jombe kumana Khadija tu kanto akomi mene kono nelo le barola o yobe ala kira mu fo iklomajo ala kira ko amba Khadija ma akwa sisa Jibril na nama akoma akodemi mi kono ko musodo Allahu akbar afiye fana ko Allah ta'ala al-kawthara mi dinema inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar ko kawthara tideni amba Fatima az-Zahra al-Batul ako kawthara mi dinale mare ko Fatima redo ako ko afiye fana amba Khadija ko Allah ta'ala ko ni lasiri ne la zuriya be kabi ko musobamina ko ni Fatima redo Allahu akbar ni ka Khadija la ni sotia ni amba Fatima aka to ma fo nyana fi mi na bi ko ke abi ko keli mi kele Allah ta'ala be ka récompenser amba Khadija bil kubra ani sotia ni ala kira kan kuma kanyi ima Fatima dawa dunia ko ay don alibi ima Fatima dawa ni ngalike ko Fatima amadeli kalare Allahu akbar ameni kana medicine goloka kata dɔgɔtɔrɔw ɲininka u b'a f'i ye ko maa o maa tɛ laada ye i tɛ den wolo mɛ munna an b'a Fatima bɛ den wolo la a tɛ di laada ye u k'a ma ko tahira muso min ka sani a ma laada ye don kelen mɛ a bɛ ka den bange i bɛ ala ka kabako in yaali Fatima i b'a ye nin de la ala kira ko a ma ko Fatima hura min hura aljanna a ko n'i ma Fatima dɔn a ko alijinɛ muso dɔ don muso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ olu dɔ don u tɛ laada ye u tɛ nɔgɔ ye wa Fatima y'o dɔ ye mɛ o bɛɛ la a bɛ ka den bange i b'o de sɔrɔ jumɛn na ni Fatima ye den bange yɔrɔ min n'a y'a sɔrɔ seliwaati min bɛ yen o yɔrɔ bɛɛ a bɛ wuli ka seliji ta ka seli bange joli ti na la laada joli kalo o ma na la mɛ o bɛɛ la a bɛ ka den bange ala ka kabako ye nin ye k'a kɛ maa ye min y'a diya o Fatima an karamɔgɔ bɔra ka kuranɛ aya dɔ kalan ye a kuranɛ aya a ma kalan ten dɛ a y'a kalan parce que a jiginna so min kɔnɔ o de ye Seydina Ali a n'an ba Fatima ka so ye a ye kuranɛ aya min kalan a jiginna taa lajɛ sunamɔgɔw fɛ yen alubɛtiw fɛ yen i ka taa lajɛ sufiya dunkew fɛ yen a bɛɛ bɛ nana sababu nuzuli ye ka kɛ kelen de k'a jiginna Seydina Ali kan a n'an ba Fatima olu kan a jiginna cogo di n k'o de la ko musow kan ka Fatima ladege a jiginna cogo di n k'o de la ko musow kan ka Seydina Ali ka du ladege Seydina Ali ka du ye jɔn ka du ye Muhamadu ka du don sallallahu alaihi wa sallam don dɔ an ba Fatima Husaini o y'a den o bananen Seydina Ali a ye dafale ta a ko ni Husaini kɛnɛyara ale Seydina Ali a bɛ tile 3 su ala ye o yɔrɔ bɛɛ Fatima fana ko Seydina Ali e bɛ tile 3 min su ala ye ne fana bɛ dafale ta i nɔfɛ ne bɛ tile 3 su i nɔfɛ ala ye Fatima ka baarakɛla dɔ bɛ yen u b'a wele ko Fidda musow kan ka Fatima ladege Fatima ka jɔnmuso de don a ka baarakɛden don mɛ a tun kɛn bɛ ka baara tila a n'a ni ɲɔgɔn cɛ bi ni Fidda ye baara kɛ sini o bɛ k'a ka repos a b'a kala kuranɛ la i tulo ma jɔ i b'a faamu su n ko bi an ba Fatima mana baara kɛ sini a ka baarakɛden o bɛ baara kɛ o sinikɛnɛ baarakɛden tɛ baara kɛ o bɛ kuranɛ kalan o dugusɛjɛ Fatima fana ti baara kɛ o fana b'a ka kuranɛ kalan u bɛ to o cogo de la sani baarakɛden yɛrɛ an ba Fatima ma fatu a ye baarakɛden durusi kuranɛ la o baarakɛden tun tɛ kuma fiyewu bilen an ba Fatima fatulen a ka kuma bɛɛ bɛ kɛ ni kuranɛ ye e bɛ k'i ta kalan wa e yɛrɛ y'a kalan fɔlɔ yanni k'i ta kalan wa ni a ye baw yɛrɛ sababu tɛ caman bɛ yen k'alifatiya yɛrɛ
Seydi Abarka. Alhamdulillahi rabbil alamin. An ka alimami Muhamadu Musa Jalo ale yɛrɛ ye kɛnɛ in seereya k'a ka bonya ni a ka nisɔndiya k'o yira nin kɛnɛ in kɔnɔ. An ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى na alakira ka cidanya ma dɔwɛrɛ ɲini aw fɛ a la sara min bɛ a la o de ye a ka kɛnɛ bɔnnaw fɛ wallahi anw bɛ alakira bɔnnaw fɛ i tɛ don anw ka dusi kɔnɔ f'i k'a sɔrɔ alakira den dɔ walima alakira ka sahaba dɔ f'i k'a sɔrɔ o tɔgɔman bɛ an ka duw kɔnɔ an ka duw kɔnɔ Amidu n'i taara hiji de la i b'a dɔn ko Maliyɛn muso a bɛɛ de ye Fatumata ye a bɛɛ de ye Fatumata ye Fatumata Fanta Fatumata o bɛɛ y'o Fatu o bɛɛ y'o kelen de ye o Fati o bɛɛ y'o kelen de ye n'o tɛ min ye i b'a sɔrɔ Khadija o bɛ Alakira ka denbaya kelen ye n'o tɛ min ye i b'a sɔrɔ ko Jɛnɛba o fana Alakira ka denbaya kelen ye n'o tɛ min ye ko Rukiya o fana Alakira ka denbaya kelen ye n'o tɛ min ye ko Umu o fana Alakira ka denbaya kelen ye anw ye Alakira ka denbaya kanu f'an ye fɛn dɔ kɛ diɲɛ fan si t'a sɔrɔ fo ni nin zone nin tɛ a tɛ diɲɛ fan si fɛ n'an ye filaninw sɔrɔ k'u tɔgɔ da ko Alhasan ni Alhuseini Alhasan ni Alhuseini tɛ filaninw ye ayi u ma deli ka kɛ filanin ye Alhasan ni Alhuseini tɛ filanin ye mais Maliyɛnw y'u kɛ filanin ye ciba kanu kama sallallahu alaihi wasallam o de la an ko maa tɛ anw kanu ciba kanu na ni ciba ka denbaya kanu na dɛ ayi maa t'an kalan na jamana in jɔlen don o kan tɔgɔ tɔw bɛ yen o man ca ka Alakira ka denbaya tɔgɔ bɛɛ ne Muhamadu tɔgɔ bɔ Mali la Muhamadu Ahmad k'o bɔ a la Hamidu k'o bɔ a la o bɛɛ ye Muhamadu de ye o Hamidu ye Muhamadu de ye n'i y'o bɔ a la tɔ bɛ den n'i ye Bakari bɔ a la ka Umaru bɔ a la ka Zumana bɔ a la Ala ka hinɛ Sheikh Ismail Darame la n'a bɛ wajuli kɛ ale b'a ko Nabila ko Seydina Bakari ale ta fɔ Abubakar ayi ko Seydina Bakari o de ye Maliyɛn tɔgɔ ye o ni Abubakar tun bɛ Mali la a bɛ wele de ko Bakari o de ye Maliyɛn tɔgɔ ye Sheikh Ismail Darame n'a b'a wele a b'a ko Seydina Bakari Bakari don wa nin bɛɛ min ye Bakari ye min ye Umaru ye min ye Madu ye min ye Jɛnɛba ye min ye Fanta ye nin bɛɛ ye Alakira ko de ye an don nin bɛɛ la sinon i tun b'anw tɔgɔ dɔn yan kunun bamananw tɔgɔ ye Ngolo Ci Jiriba ayiwa an filaw yɛrɛ fɛ yen Samba Demba Galajɔ Hamadi ayiwa bozow fɛ yen m'a dɔn olu ka tɔgɔ ye walima numu tɔgɔ tɛ numu de la tɔgɔ t'olu de la tɔgɔ t'olu fɛ yen parce que adamaden i ka ni tɔgɔ fɔra a kan ka dɔn i ye maa sugu min ye maa tɔgɔ de b'i bala i ka tɔgɔ kan ka bɔ i ka culture de la o de la san dɔ la ni cɛkɔrɔba dɔ hijira a tun tɔgɔ ko Guluwa Ala ka hinɛ a la an bɛ hiji kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ a bɛ san 90 ni kɔ la a fatura a bɛ san dama dama bɔ Guluba Sisoko a cɛkɔrɔba tun bɛ Amidala ye ni an taara hijidenw ka papier minɛ n'u yɛrɛ ye Guluba ye sɛbɛnnen ye u b'a fɔ Guluba Sisoko u b'a fɔ haza ismu Afriki ko nin de ye farafin tɔgɔ ye
ko nin de ye farafin tɔgɔ ye mɛ ka n denw tɔgɔ da sahabaw la o fana tɛ kojugu ye kanu de b'a kɛ kanu mana don ko o ko la o tɛ jufan donc ciba ka denbaya hali bi a kanu ala k'a sabati an dusukun na mɛ an bɛ deli ka kuma min fɔ ciba yɛrɛ kanu a ka denbaya kanu baara do dɛ Abdul tun bɛ fɛ k'a fɔ walima nin bɛ Habib de tun bɛ fɛ k'a fɔ mais a tɛmɛna kɛrɛfɛ n bɛ Ala fɛ n bɛ kuranɛ fɛ e den kelen tɛ yen min bɛ kuranɛ la n ka cɛ est-ce que tiɲɛ don e bɛ silamɛya fɛ e den kelen tɛ yen i ye min don silamɛya kalan na den 5 b'i fɛ den 3 b'i fɛ den 4 b'i fɛ maa kelen t'a la min bilala kuranɛ kalanni na ayiwa an bɛ Ala fɛ a ka bɔ da la n bɛ Ala fɛ a dan kana kɛ ni n bɛna wajuliyɔrɔ la n bɛ dangana kɛ ka musɔrɔ siri mais sini ni bɛnna bɔlɔn fɛ min tun bɛ wajuliyɔrɔ la surɔ yali ale don an t'a dɔn parce que fini yɛlɛmana ne yɛrɛ bɛ filiw ba Ala ko t'o ye dɛ o tɛ ayi o tɛ dɛ ayi wallahi o tɛ n'i bɛ Ala ko la i bɛ k'a la n'i t'a la ayiwa i yɛrɛ t'a la an bɛ jamana min kɔnɔ maa si diyagoyalen tɛ dɛ maa si diyagoyalen tɛ donc Alakira kanu da tɛ sahabaw ye Alakira kanu u ye baara de kɛ u y'u ni de di k'u ka nafolo de di Bilal n'a ka farafinya a ye tɔɔrɔ min sɔrɔ Alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam o de ye kanu ye Salman al-Farisi a n'a ka Persiya a n'a ka cɛkɔrɔbaya don min na aya bɛ jigin annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum Salman al-Farisi bɛna san 80 sɔrɔ nin jiginnen a bɛ n'i jɔ Alakira musow ma a b'a fɔ an baw a den bɛ Alakira bɔ a den bɛ Alakira bɔ donc diinɛ baara do da tɛ dɛ ayi i bɛ baara de kɛ min b'a jira k'i bɛ Ala fɛ i bɛ baara de kɛ min b'a jira k'i bɛ Alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallama mais an bɛ don anw caman ko k'i den don morikalan na kuranɛ kalan na ko avenir t'a la o de la an bɛ siran ɲɛ ne kadiriba ne ka taa n den don kuranɛ la n yɛrɛ de ye n den feere mais e kadiriba n'i sara don min na min bɛ kuranɛ dɔn o de b'i na jɔ i kunna i den tɛ jɔ i kunna dɛ kadiri wɛrɛ tɛ jɔ ayi donc kuranɛ tɛ ko fitinin ye kuranɛ de kan ka kɛ silamɛw bolo koba ye a kan ka kalan fan bɛɛ fɛ a kan ka kalan an ka ekɔlisow yɛrɛ la ka kuranɛ seli suranw k'o kalanni kɛ diyagoya ye maaw k'o kalan alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ a sheikh alhasan ba a ye kɛnɛ in sɔrɔ ka laseliba kɛ an ye fatumatu zaharaw yɛrɛ ka ɲɛnamaya a bɔkolo karama minnu bɛ zaharaw ko la fasamantiya minnu bɛ zaharaw ka kɛnɛ sigili la a y'i da doni caman na k'o lase an ma an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ salamu fo mo ya fa Alakira sallallahu alaihi wasallam donc zaharaw ko baro an kun b'a fɛ diɲɛ ɲininen kɔfɛ k'a lajɛ paramètre saba de la paramètre saba in an karamɔgɔ dɔ ye développé a mɛnna a tɔgɔ de ye ko Iqbalul Lahuri al-Afghani dɔnnibagaba don a donna a ka waati la a ye lutte politique fana kɛ shairu fana kun don a ye dɔnkili dɔ da zaharaw la comme ne tɛ kasida dala ye n b'a di kasidatigiw ma peut-être don n'a nata la u b'a da a ko zaharaw ma hiya bintu man hiya ummu man hiya zawju man ni saba bɛɛ kɔnɔna na i bɛ se ka walafɛli kɛ nin kɔnɔ nin fɛn saba dɔrɔn hiya bintu man hiya zawju man hiya ummu man ɲininkali saba Zahra qui est son père Zahra
qui est son mari et qui sont ses enfants. Ni saba nan ko be kuma ni kono dugu be je kan to ya Zahra fay joye pour que ga Zahra bonya do kele o fanye Zahra furu che joye pour que ga Zahra bonya do halibe batuli demu ye joye alakra ne kun ka qur'ane kono pour que ga se ga bonya do aywa musoni Zahra te sanga abada sayyidatu nisa'i ahli aljanna sayyidatu nisa'i ahli aljanna ko aljene muso ni perele no ka do aljene na Zahrawi ga présenter ay ni aljene visa soro aba sans fin ne ba ko iga présenter to ko Zahra amega chogo bege ka aljana min so amika shanya na aljana min kam amika sungalo sun aljana min so lila amika alakrana deuna abona una ka sabau kanu aljana min kono koni tarala neba dum so bega presenter ni musoini Allahu akbar Fatimatu Zahra al-Batul ummu abiha man arafaha arafa an-nabiyya wa man jahalaha wa man jahilaha jahila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam رضاها رضا النبي صلى الله عليه وسلم وسخطها سخط النبي صلى الله عليه وسلم ni Zahra do ibe ala kira do ni bana Zahra la ibana ala kira ni Zahra je ni ala kira je so ni Zahra ula dimi ala kira ka dimi sallallahu alaihi wasallam Zahra kula mo yo fu mo flay peut-être ka kon lahuri nye doni baga bado be uba wele ko Abu Abdullah al-Hakim an-Naysaburi kitabu wala felendo abulo min to de ko al-Mustadrak Mustadrak sahihain Bukhari Muslim nanani hadithu minwe ayolu de istidraku atoka de ko Abu Abdullah al-Hakim ale kitabu irede wala fe ka atoka da ko Fadailuz Zahra Allahu akbar Zahrawi kabakode hiya bintu man Zahrawi jondi amene follow Zahrawi cheminde ale de noro follow ani noro labai Zahrawi cheminde nabi mo yimi ni noro kono nu do maso Allah Zahrawi cheminde nabi mo do yuka nabi mo ya bloki bo peke ukase ka manto ya jalanso Allahu akbar amiru ni lamesa ngode deno Zahrawi cheminde ala shariata qur'ane kono pa yo cheka chilla se yana ka seni samba bi hakewi ode deno qur'ane aya labana ali imran do ne mafli ala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin ay sharia chenga nalila nanana nabi nyuma be yiga nabi nyuma ya soro ni ala kira ko bagi sorolia ana diplôme soroli ibe son ala kira la men nabi nyuma ya dimo ube be balamba boshila o de Zahra ufai Allah eske nuhu ka nuhu ya masroni ala kira te Ibrahima maka Ibrahim ya soroni ala kira Yaqub maka Yaqub ya soroni Muhammad te kuma nabi nyuma follow ani nabi nyuma laban o kuma me ka sabote angulo do fe ko bidalo qur'ane de basinsi o chain o de de Zahrawi alayha wa ala abiha salam aywa Zahrawufa ni be fe ka jensro ibe teme Zahrawufe wallahi ko ala kira ko be dengu wono Makka watim an karam ko ke Husainu bena wala ni mamna ni joli ko be bon seun kono malla nabe geni gaba kurumi akumena dimsum mena kana kumbe kana lasigi ka joli nun joshi ka nursing kala no e ka kayere ka infirmier ka atoboto ka fein kun afe ko de dimsum Zahra dimsum ye baya placita akerefe adegune na ya laje ate mo were yala na bate Allah odla ku mo dondola ku ka toy fa innaha ummu abiha ayatoy abu wuli ka demso min kumbe yoro janfe na yayi mam bora ka fa bi wuli ka kumbe ka sombo Aisha ka hadisa la ka sombo fa dayam fa katla ka fa inni ajidu rihal jannati min fik nebe aljine kasa soro Zahra ida ko ha aljine suma
jɔn bɛ ka alijinɛ suma sɔrɔ cɛ min ye alijinɛ président ye cɛ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o b'a yɛrɛ nisɔndiya Zahara da la ni alijinɛ kasa ye e t'a dɔn ko Zahara in ye batinu ye bɛɛ tɛ se ka don a la n'i ma kɔdi sɔrɔ a ma se ka dɔn Zahara yɛrɛ ye batinu dɔ de ye bɛɛ tɛ don a la n'a kɔdi ma di o de la Zahara kanu Ali bin Abi Talib ye fɛn dɔ fɔ Nahjul Balagha la a yɛrɛ kun kan ko halaka fi yathnan mɔgɔ fila bɛ yen k'olu halakira ale Ali ka ko la a y'a lamɛn muhibbun ghal wa mubghidun qal a lamɛn ale Ali ka ko la mɔgɔ dɔw ye ale Ali kanu ka dama tɛmɛ ka taa se yɔrɔ dɔ la k'olu fana halakira mɔgɔ dɔw ye ale Ali koniya ka jigin fo ka taa se yɔrɔ dɔ la k'olu fila bɛɛ fana halakilen don ayiwa jɔn kisilen Zahara ko la fɛn bɛ Zahara ko kɔnɔ a tɛ se ka fɔ da la i n'a fɔ Seibakɛ y'a fɔ cogo min a bɛ to dusukun kɔnɔ sirru ye fo lahara dɔ Zahara ko la Zaharaw ye alakira farikolo de ye sallallahu alaihi wasallam sahabaw de y'o témoin ko n'a bɛ taama ko mɔgɔ m'a ye mɔgɔ n'a fa bɛ bɔ taama na i ko Zahara n'i y'a taamatɔ ye ko alakira bɛ ka taama n'a surunyani la i bɛ alakira de natɔ ye sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ bonya alakira bɛ wuli k'a kunbɛn ka sonbo ka tila k'a sigi a kɔrɔ batinu kuma min tɛmɛna fa ni ɲɔgɔn cɛ fa bɛ bana laban na waati min na a bɛ fɛ ka bɔ diɲɛ in kɔnɔ ila rafiqil a'la kuma min na n'a bɛ ka fɔ bal ila rafiqil a'la bal ila rafiqil a'la ayiwa ko mɛlɛkɛ nana khayyarani mɛlɛkɛ nana fɔ ale alakira ye n'a bɛ to diɲɛ na a bɛ dɔ fara si kan lisi b'a bolo i ka jɛ de b'a to ni b'i ni minɛ sinon tɛ se dɛ n'i bɛ fɛ an ka dɔ fara kan an b'a fara kan wa ala ko n'i bɛ fɛ ka segin ale b'o fana i ka segin a ko bal ila rafiqil a'la ɲɛ min ta n bɛ segin n tɛ to yan k'ati to yan o waati kɔnɔ a n'a denmuso ye kuma laban min kɛ i bɛ Fatima ka batinuya dɔ ye maaw ye kelen maaw ye kelen a ye fɛn kuma fila fɔ denmuso tulo kɔrɔ i b'a ye sihabu kɔnɔ i b'a ye sunamu kɔnɔ i b'a ye inda shi'ati wa sunna inda al'ami wal khas fɛn in lakali cogo caman b'a la mais batinu tigiw ni irfanu tigiw bɛ lakali cogo wɛrɛ fana na ko cogo di a ko a ma gundo fila k'o fɔ a denmuso tulo kɔrɔ fo ka taa sa fa sa ma gundo in lakali Allahu akbar ayiwa fo ka taa fa fatu ka ni di ma gundo in lakali mais wallahi gundo min fɔra ye ni batinu tigi tɛ ni Zaharaw kuma se maqam dɔ la i tɛ se k'a lamɛn Zahara i fa a ka diɲɛlatigɛ banna a bɛna taa a kasira Zahara filanan ye jumɛn i nisɔndiya e de fɔlɔ n'i fa bɛna bɛn a tɛ mɛn kalo 6 kɔfɛ i ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Allahu akbar cɛ o cɛ banabaatɔ mana fa denmuso ye a b'a fɔ ko cɛkɔrɔba kunkolo minna cɛ fura ninnu bɛ ka jouer papa kan ye ayo te fɔ k'ale tɔ to yen fura ninnu bɛ ka jouer papa kan e m'a dɔn a ye mun fɔ ne ye ko n'ale sara ko ne fana bɛna sa ala ten ese papa il n'est plus toc subhanallah al-azim mais ni bɛ ka fɔ du mun kɔnɔ ala ye du ni tanu بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضهم من بعض والله سميع عليم والله حسين كوتي نو زهراو دينغي وكنا آل إبراهيم كلو كي إبراهيم دونغي يانو كاكي محمد دونغي صلى الله عليه وسلم آل محمد منايا من كلام چوغو دو بي نو رواية شازدو قرآن كلام چوغو لا آل محمد بقرآن آية ينكونا Allahu akbar Zahraw yo dundi nodi dumi préparer la ala fe a jora peut-être a jochugo la ita étage la may mais a falen do ala ko kono Zahraw préparer la dumi kono do kabako mado hiya bintu man jonde din Zahray fay beyo do nanti telu mata balaw bay joy bay Khadija bint Khuwailid Khadija ye Quraishi muso dambe tigido aka wati la muso ta bo dambe la aka furu ani ala kira ka furu ke cogo aw be bo do tarikhul ante segam
mais u nana furu kɛ ka Zaharaw sɔrɔ a bɛ riwayaw kɔnɔ ko Zaharaw yan'a bɛ sɔrɔ yanni Zaharaw garisɛgɛ sanuman bɛ ta wahayu de nana Alakira ma yirali kɛra Alakira la sallallahu alaihi wasallam ka fɛn ta ka bɔ alijinɛ kɔnɔ ka n'a d'a ma nin dun o kɔfɛ i ni muso a ka gɛrɛ ɲɔgɔnya kɛ Ala ko fɛn min na b'aw la fɛn min ka di Ala ye wa a bɛna diya e ye ka tɛmɛ i den bɛɛ kan Zahra Az-Zahra al-Batul a bɔra muso min na o de y'a litera ka Alakira dɛmɛ a ka baara la lawla malu Khadija Zaharaw ba ale y'a disi kɛ ka silamɛya ta kɔ la fo ka taa fatu ɲaamɛ 100 joli sanuna tulola sanu joli donna Alakira embargo bɛ kɛ waati min na ka Khadija ka nafolo bɛɛ don a la o denmuso de ye Zaharaw ye muso ma cɛ sɔsɔ tile kelen o den de ye Zaharaw a banna yo a bɛ riwayaw la ko Zaharaw ba fɛn kɛra ye min ma kɛ a ɲɔgɔnna muso ye diɲɛ duniya tariku kɔnɔ Ala ka mɛlɛkɛ wuli spécialement mɛlɛkɛ spécial k'a lawuli ka bɔ ayiwa sanfɛ ka jigin ka na a mana wahayu la a mana ci wɛrɛ kɛ dugukolo kɔ kan ka n'a fɔ Alakira ye ko Alakira k'a fɔ a muso ye ko inna Allaha yuqri'uki salama ya Khadija Ala ko n ka jigin ka na a ka foli dɔrɔn de fɔ e ye Khadija foyi wɛrɛ tɛ ne nakun ye ka na Ala ka foli de f'i ye n'o ma Zaharaw sɔrɔ jɔn de b'a sɔrɔ Zaharaw ba n'i y'a lajɛ a ba yan fa n'i y'a lajɛ a fa yan fa i t'a dɔn min ka ɲi ka tɛmɛ min kan fa in ka fisa diɲɛ bɛɛ ye fa in nɔrɔ tɛ se ka mankutu parce que o fana ye a bɛ riwayaw kɔnɔ ko Ali yɛrɛ nana siɲɛ 3 fo siɲɛ 7 a bɛna se fo Alakira jɔlen ma min b'a kɔnɔ a bɛ segin tuguni kira b'a lajɛ ka mɔsɛn ka yɛlɛ fɛn min bɛ yen o dɔ de don kɔfɛ a nana k'a kun biri k'a kun ja ka tila k'a biri Alakira y'a ta tɛ ko n ka cɛ mun de ko ayiwa non ne kun nana i lajɛ ten dɔrɔn ayi ten t'a la Ali n y'a faamuya e ni n bɛ ka kuma Aliyun anta minni wa ana mink e ni ne anw bɛɛ bɔra fɛn kelen de la i kanufɛn ye ne kanufɛn de Aliyu Jibrila de bɔra yan sisan min b'i kɔnɔ a y'a fɔ ye Jibrila bɔra a sera mɔ n'i ka woro ye wa n y'a d'a ma k'a k'a d'i ma ne tɛ Zahara den fa ye dɛ Jibrila de y'a ka den fa Jibrila de bɔra fo sanfara 7 ka na fɔ n ɲɛna ko Ala ko k'i ka Fatima ta ka di Ali ma ko ni Ali tɛ kufu t'a la n'ale yɛrɛ fana tɛ kufu tɛ Ali la u ka kufu de ye kelen ye ko n'i ye Zahara da balansi kɔnɔ cɛ si t'a pese ni Ali tɛ n y'a faamu sisan n'o tɛ arabukan kun ye kufu ye o l'équivalence n y'a faamu sisan est-ce que Allahu Akbar n'an ka lajɛ furu in yɛrɛ siri cogo jumɛn ko Ali mun b'i bolo ka di ne ma furu nafolo in fɔ foyi ma sɔrɔ Ali bolo foyi kun tɛ yen dirigo kelen a ka kɛlɛ minan kelen o de kun bɛ yen foyi wɛrɛ ma sɔrɔ n'o tɛ o de taara ka converti ka di Bilal ni a ɲɔgɔnna dɔ ma k'u ka taa Fatima ka minanw san a nanen ko kira ye minanu lajɛ a kasira de ko nin ye nabi ɲuman min ka fisa nabi ɲuman bɛɛ ye Ala ka jɔnkɛ den o ka minanw de faralen filɛ minani bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan i b'a ta tɛgɛ la a kasira o don Kisra denw ka minan bɛ yɛlɛ ɲaamɛ 10 ɲaamɛ 20 de kɔ la ka taga n'a ye Allahu Akbar ka sɔrɔ k'a fɔ Fatima ye nin furu in ye Ala ko de ye Ala ko de don o mɔgɔ ko Ala ko i bɛ sabali fɔ i bɛ muɲu fɔ anw mana dinar sɔrɔli kɔsɔn anw mana miliyariw kɔsɔn Fatima e ni ne an nana an ka mission min kama o ka bon ni fɛn bɛɛ ye mɔgɔw kandali est-ce que o la a y'o fɔ Fatima cɛ fana ye li an yahdiya Allahu bika rajulan Ala mana cɛ kelen kanda i ye Ali khayrun laka min humirin na'am ɲaamɛ bilenni humuru na'am o waati o de ɲaamɛ valeur ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ko mɔgɔ kelen ka kanda i fɛ Ali i ka mission na o ka fisi mɔ ka tɛmɛ o kan parce que an bɛ du min kɔnɔ an ka du in ye mission du de o de la dɔw y'a comparer ni
safinatu nuh nuh ka safina hadithu yarabe no khassu fi ka fo mathalu ahli baiti kalika ahlu baitu no ya adungewi so misaliya bi ko min safinatu nuhin man rakibaha naja ni yala kai kishira ni bana bi tojila Zahrauko ntina seka dowere fuy fo ka temen nunka fana nyogonte dina muso yin fa nyogonte faula a che nyogonte chewla din fana nyogonte dina mo mi ni bela jilin soro Zahraudo alayhi salam al Hasan ni Husayn kabako dano al imaman al mambaflay uko ko bunyana ku karama tege Hasan ni Husaini yarabe nyoko ay to nyoko ngoro ale Hasan ni Husaini inshallah ala kambe sawo tinya do afole no anga texte ko no ka foko flanunte me togon yere flanunde togon yere parce que Husaini ti do were Hasan ko Hasan fana te do were Husaini flanu nga warnana al Husayn we ni afoko nyumani me arabu bo fali tarahum ine kuma de do dogoyalite nyumani Allahu akbar nunu kumbe dobi yele ala kira koka dobi jo anyefe nubi silla bi alere ba temporiser ka beni u kari timi nunu de ala kira nyana je sallallahu alaihi wasallam akumbe dugawu kuye abe dugawu ke abu flamine ube anga sunna kitabu were fana kono fitri wo fitri ka dugawu kala ula katla tuguni ay kalo woro nyongon ke tabari bafo abe suli abe duka depuis choufe abe dugawu ka kata dugawu ke unu bay katla ka sigi ama bayo ka fo fana tuguni ka fo nabi nyuma be zuriya be bo kulshi jalala ma ale ka zuriya be tabo adem so fanfe no ye Hasan ni Husain de Allahu akbar ibunya na chugo na bebi anga disi goshi be shirifiya ye wa shirifiya bi talaba ni chef lala ka do Fatima la kasro kata bo ala kiraka baji ba kono sallallahu alaihi wasallam ni te Husaini ye Hasani ma bebe talaba jonna Fatimiyya o fana bi talaba jonna ala kiraka sallallahu alaihi wasallam amma kan disi goshi ni chemino nuna ni tariqa wi munu ya ladlan achama mina ala kiraka sallallahu alaihi wasallam ka ko ina ni shirifu ka kola donc be kuma datuguni mi Zahrau ay le somba de diamo wallahi ala kira dimso na kanim bonya kira sallallahu alaihi wasallam dimso kulu ka don chuga mena kumbi bara mi ke che amanyine che ka hakeko amanyine fa bonya ko amanyine dim fana lamo chugo ko amu nyine ambaw fe an hakli to Zahrawi école Zahrawi université de amé kuma blani yoro la inshallah ka nyine ala fe ya rabbi samere ala ka yira anna herala ala ka ndo Zahraw kanuna ala ka ndo Zahraw otemenen koroko an karamogo Al Hussein Jakti ale yɛrɛ laseli bakanye nin kɛnɛ in kɔnɔ Fatumatu Zahraw ka ɲɛnamaya kan an ka jɛ an k'ulu seereya ɲɔgɔn fɛ amin ya rabbi balma mo temena kuma caman tɛ ne bolo kuma min bɛ dɔrɔn Sheikh Hasan ba bɔra ka min fɔ n'o ye Muhammad Iqbal ka kasida ye n'a b'a fɔ a daminɛ la nasabul masihi bana li maryama siratan يبقى على طول المدى ذكراها والمجد يشرق من 3 مطالع من مهد فاطمة فما أعلاها هي أم من هي زوج من هي بنت من ذا يداني في الفخار أباها الله أكبر أمبا مريم تغفر كجايا قرآن سورة كل جينا كتودا سورة مريم ويا دانيو يده قرآن تقول لا ما يا كبويا سورة فين كل درون لا بس يا نبي الله يسمعني علامة رابور ميمباني نبي الله يسجل أولياء تو أي نبونا بسرو كني تو بسرو فكنا قرآن سورة تقودا Isa Bangeli nga amba Fatima aparga
ale ka bonya sɔrɔ ni mun ye ale ka bonya bɛ poyi yɔrɔ min na poyi yɔrɔ 3 poyi yɔrɔ 3 a poyi yɔrɔ dɔ ye jumɛn ye a fa ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam kele a fa ye alakira muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam kele a ka bonya a poyi yɔrɔ dɔ ye jumɛn ye a cɛ ye Seydina Ali ye fila a ka bonya poyi yɔrɔ o dɔ ye jumɛn ye a den ye Hasan ni Hussein ye saba dafara maa min fa kɛra alakira muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam Sheikh Hasan bɔra k'a fɔ sisan amana yo fakhrul alamin ala ka dali kɔnɔna la ala ka dali kɔnɔna la cɛ kelen min bɛ se ka jɔ ka waso ala ka dali kɔnɔna la o de ye alakira muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam nga taale la ala ka dali bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a larusi n'a kursiyu a sankolo n'a dugumala cɛ kelen min ka fisa n'a bɛɛ lajɛlen ye o de ye alakira muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam Fatima kelen de bɛ se k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ k'ale fa de ye muhammadu rasulullah ye sallallahu alaihi wasallam Amidou bɛɛ dɛsɛlen bɛɛ ɲɛ gannen ala kelen don ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u jɔ kelen kelen kan kabini an fa Adamu la fo ka taa bila hadamaden laban na bɛɛ jɔlen kelen kelen kan maa si tɛ se ka kuma o don kuma nɛn tɛ maa si kun o don fo Fatima fa ale de bɛ se k'a fɔ ne fa de bɛ se ka kuma bi Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah jɔn fa bɛ kun Fatima fa o tɛ sa ala ni maa bɛ bonya sɔrɔ ni fa ye Fatima bɛ bonya sɔrɔ n'a fa ye fa ɲɔgɔn tɛ an karamɔgɔ k'an ma ko tashaffa ya rasulallahi fina fama narju shafa'ata min siwaka a tɛ sa وأسرع في إغاثتنا فإنا نرى المولى يسارع في رضاك الله محمد نرى المولى يسارع في رضاك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ni arabu kan kadi sa ala yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ ka maa min jɛn kɛ ala bɛ kɔrɔtɔ ka maa min diyaɲɛ ko kɛ o de ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam laharadenw bɛɛ dɛsɛlen ni ci sera alakira muhammadu ma n'a wulila ka sin ala ma ka taa teri turu la rusi jukɔrɔ ala b'a fɔ a ye o yɔrɔ de la a ko irfa ra'sak muhammadu i kun kɔrɔta i b'o kɔrɔ dɔn ayi i kun kɔrɔta i t'o kɔrɔ dɔn alakira mana kun kɔrɔta k'i mafilɛ n'i ɲɛ sura a ɲɛda kan n'a ye min ɲini fɛ i se k'i b'a la tuguni abana yo irfa ra'sak jawreni a ɲɛda cɛ ka ɲi a ɲɛda ka di ala ye kamilun a ɲɛda sarama don ala n'a y'a ɲɛda si maa min ma k'i deli fɛn min na i tɛ se k'i ban ka d'a ma muhammadu rasulullah o de ye Fatima ye Fatima fa de y'o ye a bɛ waso n'o ye a bɛ waso n'o ye maa kan ka waso n'o ye a n'a ka kan Fatima cɛ a bɛ waso n'a ye a cɛ ye jɔn ye Seydina Ali ko a ko بحق الذي فلق الحبة وبرأ النسمة إنه لوصي النبي الأمي أكون ينكلي مسألة مسألة من بين يوكسكلنتي كتيسان جمع بوالا ينكلي مسألة ينكلي مسألة مسألة من نابي ديمبو دينسو قرنالا كتلاك دين جمع بولا ينكلي مسألة ako akan nabi nyuman ka ladili kando ka fawye ko ka mun fawye o de fawye sangame nglo madale la yuhibbuni illa mu'min ma shite kele alife fo ma mi yeli mariama wa ma shite ne konya fo ma mi munafiqu abana yo Fatima cheli we ni ma mi kerafe ikali mania ya attestation so a evaluera attestation dirima ni makafe i échouera i bina examen la Allahu akbar o de Fatima che ala kan kafe ma chayala hiya umman adewu joni joy abi wasuni Hasan wa Hussein an fila bɛ ɲɔgɔn Hasan kɔrɔ ko ɲuman ɲumanba
Hussein koro ko nyumani ni min fora la ay min foya no doya man ninde me hina ni makari ni de Allahu akbar hina ni makari o ni de blemani doya mate me kanu de ya ala hamidu Hassan ani Husaini ayo pati Hassan be yoro wara tuguda abidu Hassan ale ay den chaman so Hassan ma de besa funa ba de kelena Hassanul Musanna ay den mun so parce que akam so furu kun gacha Zaki ale kun beta fo afad de la ka bo sidna ali de la ka bo ka don kabila do kan ka ta funyana bon ayo chugo ha ani be Hassan na akam so furu gacha akam so bla gacha ayo ko shala de aga da kabila mo num ba fo ay on de ba fe aka an dem so furu mo so anga shini monsro abana yo ale tumbe muso caman furu mun ko so ala kira denw a mɔdenw ka caya shirifiya ka walankata diɲɛ kɔnɔ kawsara do ale ka laɲini tun y'o ye mais ala ka laɲini ye min ye o ye ale mana den o den sɔrɔ o den bɛ fatu n'a ye den o den sɔrɔ o den bɛ fatu fo den kelen n'o ye Hassanul Musanna ye denw minnu bɔra ale la a bɛɛ nana Hassanul Musanna ka sira de fɛ Hussein ale ye denw caman sɔrɔ mais ala ka ko la Hussein bɛ seedusuya don min na a den bɛɛ sara fo den kelen Ali Zainul Abidin As-Sajjad den kelen o de tora minnu bɔra Seydina Al-Hussein na o fana bɛɛ nana Ali Zainul Abidin ka sira de fɛ tulo bɛ kuma la ni maa fila n'an ka bɛ don ni maa fila ka mana du min kɔnɔ n'o ye Alakira ka du ye sallallahu alaihi wasallam nin du de ka bon ni du bɛɛ lajɛlen ye nin du ka fisa ni du bɛɛ lajɛlen ye nin du de kɔrɔtalen don ka tɛmɛ du bɛɛ lajɛlen kan du tɛ a jɔn bɛ cogo min na du tɛ a janya n'a surunya ye du ye valeur min bɛ du kɔnɔna la o de ye du ye Alakira ka du sallallahu alaihi wasallam a don magan kɔnɔna la du in tun man bon a man jan du in ni tun y'a kɔnɔna lajɛ misibo de tun kɛlen don k'a kɔnɔna pɛntire a dugumala siman t'a la foyi t'a la bɔgɔmugu gansan de tun b'a la a sanfɛla ni Alakira wulila k'a jɔ tuma dɔw la a kunkolo bɛ se karata ma sallallahu alaihi wasallam mais o du de ka bon ala bolo ka tɛmɛ du bɛɛ lajɛlen kan o du de kɔrɔtalen ka tɛmɛ du bɛɛ lajɛlen kan nɔrɔ jiginna o du de kɔnɔna la ka cari ka taa diɲɛ du tɔw kɔnɔnaw la an donna o du de kɔnɔ bi an tun kan ka fɛn fɔ o du kɔnɔna la bi dɛ an tun kan ka fɛn fɔ o du kɔnɔna la bi kosɛbɛ dɛ o du koba bɛ o du kɔnɔ dɛ nka waati de y'an janfa waati y'an janfa an ma se ka pénétrer ka don ka taa o du kɔnɔna la kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛw jira an na mun kosɔn wa an na dɔ fɔ du in kan ka dɔ fɔ du in bonyaw kan wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baara in bɛɛ kuncɛlen ahibahu rasulillahi ɲɛmɔgɔw n'o ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Saïd Malik Diallo a y'a ka nisɔndiya ani a ka bonya ani a ka karama kumaw fɔ nabagaw ye ka se lajɛlikɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Rasul sallallahu alaihi wasallam an bɛ ala tanu fɔlɔ ka barikada ka sela alakira Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam ni ko ahibahu rasul i ko alakira Muhammadu kanubaw alayhi salatu wasalam donc tɔn min don tɔn in a ka ɲini fɛn ye alakira Muhammadu ka ye an na alayhi salatu wasalam alakira nana ni min ye an ka dɔ ta o la k'o kɛ an seko damayira la donc ahibahu rasul n'i y'a ta dɔrɔn a kɔrɔ y'o de ye kira kanubaw minnu b'a fɛ alakira Muhammadu ka y'u la alayhi salatu wasalam. Baara ka ca an y'a fɔ cogo min na yan nin su in na ɲɔgɔn b'a la
l'année de Fatimatu Zahra ka amba Fatima ka mauludi ke alayhi salam ni a jateminɛ an denmuso an'an balimamusow u bɛ fɛn wɛrɛw ladege min tɛ silamɛya ka laɲini ye donc a ye bɔ rasul nana ni l'année de Fatimatu Zahra ye ka na ni Fatimatu Zahra ka mauludi ye yaasa an baw u ka alakira Muhamadu denmuso in dɔn u k'a ladege alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a denmuso in karamɔgɔ bɔra k'a f'i sa k'a ko fɛn saba ka d'a ye diɲɛ kɔnɔ ka kuranɛ kalan ka fɛn sɔrɔ k'a di Ala ma ani ka alakira Muhammadu ɲɛda lajɛ alayhi salatu wassalam ka kuranɛ kalan o kun y'a ka baara ye donc a bɛ Ala bato an balimamusow k'a dɔn an ba Fatima ani a daba Ala tun bɛ cogo di an ba Fatima a kɛra a fa ba ye a y'a fa barika ɲini cogo di an ba Fatima a y'a cɛ ladon cogo di an ba Fatima alayhi salam a y'a denw dilan cogo di donc nin su yɛrɛ k'a ɲini fɛn o de ye an ba Fatima a ye baarakɛlaw mara ani baarakɛlaw olu jɛra cogo di karamɔgɔ y'a f'i ye an ba Fatima alayhi salam n'a kun ye don kelen baara a bɛ don kelen di a ka baarakɛla ma baarakɛla b'o baara ni baarakɛla ye baara kɛ bi juma sini sibiri a b'a lafiya an ba Fatima b'a kala kuranɛ la sini dimanche baarakɛla bɛ baara kɛ tɛnɛ baarakɛla b'a lafiya an ba Fatima b'a kala kuranɛ la donc ani maa min bɛ baarakɛla mara a b'a baara k'a ye kalo bɛ sa a tɛ se k'a ka sara di olu tɛ kelen an ko i ka an ba Fatima ladege alayhi salam a y'a ka baarakɛlaw lamara cogo di ani Ala tun bɛ cogo di sufɛ a tun bɛ kuranɛ don ani Ala cɛ n'a tilala ka kuranɛ don na ani Ala cɛ a b'i bolo kɔrɔta a bɛ Ala wele Ala yafa n ma Ala yafa n fa ni n ba ma Ala yafa n furukɛ ma Ala yafa n denw ma n'o kɛra bɔ dugawu ɲɛ sa sigiɲɔgɔn ye Ala n sigiɲɔgɔn karisa degun b'a kan Ala n b'a ɲini fɛ i ka degun bɔ a kan n sigiɲɔgɔn karisa hɛrɛ sɔrɔla Ala n b'a ɲini fɛ a ka hɛrɛ kana fili Ala ma a bɛ dugawu kɛ sigiɲɔgɔnw ye ka dugawu kɛ sigiɲɔgɔnw ye fo a ka jɔnmuso b'a f'a ye Seyida dugawu kɛra sigiɲɔgɔnw ye i tɛ dugawu dɔ k'an yɛrɛ ye wa a b'a fɔ ko aljaru summa dar sigiɲɔgɔn o kɔfɛ so donc n'i y'a lajɛ a bɛ hinɛ de ko fɔ a fa nana ni hinɛ min ye hinɛ tun bɛ Fatima dusukun na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma donc an baw fana ka hinɛ don dusukun na ka se bɛɛ ma an ba Fatima a n'a cɛ tun bɛ cogo di a kɛra dugukolo ye a bɛ taa don min na cɛso la a fa y'o de f'a ye a ko Fatima i bɛna taa cɛso la kiradenya dulokiba o bɔ i k'o da i k'i majigin i cɛ ye i ka kɛ dugukolo ye i cɛ ye i cɛ k'i foroki n'o kɛra a bɛ kɛ sankolo ye a b'i couverti a bɛ ji ɲumanw jigin i kan n'a ye ji ɲumanw jigin i kan ne den i bɛ den ɲumanw wolo donc Fatima kɛr'o ye a sɛbɛnna a cɛkɔrɔ ale tun tɛ sɔrɔtigi ye a y'a cɛ sutura k'a cɛ ladon o tuma a ye den minnu sɔrɔ olu kɛra kabako ye donc Fatimatu Zahra a sigili an fɛ o ye nin de ye a ye bɔ Rasulu ka fɛnw de ye ka kow bɔ takbiribafɔ la k'a yɛlɛma k'a kɛ baara ye an ka dɔ bɔ kuma la an ka baara kɛ o de ye a ye bɔ Rasulu ka miirina ye an bɛ Ala deli ya Rabi Ala k'an bɛ sababa ma. An badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Torokɔrɔbugu 300 logement jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Alakira kanuba jɛkulu Ahiba Rasulilahi olu ye kɛnɛ min sigi Alakiraba denmuso Fatimatu Zahra ale ka bangeli nisɔndiya kɔnɔna la o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la dugawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔ sarakati minnu bɔra Ala k'olu kɛ hinɛ ani barika ye ka don kɛnɛ in sigibaw ani Mali jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛnɛ in sigira musoba yɛrɛ min tɔgɔ la ale hɔrɔma kosɔn shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya